Ayiwa an y'a fɔ laadalasigi don ka foli ni waleɲuman dɔn ka daminɛ n'o ye k'o kɛ bɛɛ lajɛlen na nin waati in na bi ye juma ye desanburu kalo tile 30 san 2022 min bɛ tali kɛ san 2023 la a kɔni tɔni a kɛra panko kelen ani ɲɛ waawa ye an bɛ dugawu kɛ tɔni min b'a la ala k'o yira an ni an balima a bɛɛ lajɛlen na ayiwa foli an b'o kɛ halisa min bɛ tali kɛ senparala duba a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma min n'an b'a daminɛ Jules Senparan fo ka taa se min bɛ tali kɛ ayiwa Nfa Senparan fo ka taa se Manju Senparan ma ayiwa min ye Bisuru Senparan ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo Minɛɲini Senparan min bɛ tali kɛ Kalilu Senparan nin waati in na Universal Media la an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ayiwa halisa foli hukumu kɔnɔna la n dɔgɔkɛ jeli an bɛ Kone k'a fɔ nin waati in na Yaya Kone ayiwa k'ale fana fo nin waati in na Mami Bala Tarawele k'a fɔ fo ka taa Kɛɲɛba an bɛ taa Gawusu Danbele k'ale fo yen nɔ ka waleɲuman dɔn Usumani Ture ale fana bɛ an ta min ye Titibugu la an ka jɛmukan ninnu kɔnɔna la an b'a fana fo nin waati in na ka waleɲuman dɔn an ta ko k'a bila daga girinda la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na Kalilu Senparan Universal Media an bɛ taa yen nɔ ka sɔrɔ ka segin ka don Universal Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universal Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universal Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universal Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universal Media i ye ko ye fɔ ko ban Universal Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universal Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali an y'a fɔ Universal Media ka jaw tɛmɛlen kɔ min ye téléphone ɲuman ka taa se kuranmafɛnw a kɛra batiri ani n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛw ye a ɲuman f'i k'i jigi kɛ Kalilu Senparan ye suguba kɔnɔna la bi nin waati in na gafe minnu b'an ɲɛkɔrɔ o de bɛ tali kɛ minnu ye kumaba minnu bɔra ka bɛn ni bi jumadonya yɛrɛ kɔni ye an bɛna ka na an da se olu ma sɛbɛn fɔlɔ min b'an ɲɛkɔrɔ o de ye Soir de Bamako ye ko an ka taa i b'a ye k'a fɔ o laban kɔni ye bolonijɛ ye bi an bɛ waati min na i b'a dɔn kunnafoni tɛmɛlenw olu y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni ayiwa min ye Chinois maa 4 olu yɛrɛ kɔni ni u ka baarakɛminɛnw ni o bɛ tali kɛ dugumakolo nafolo Mali kɔnɔna la olu n'o minɛnw kɔni nana ka se ka ayiwa min ye Mali dugujukɔrɔ nafolo ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ k'a fɔ k'u b'o k'u sago ye ayiwa o baara min ni o kɛra olu yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye lakɔlɔsili kɔni o kɛra lakɔlɔsili kɛlen kɔfɛ siga kɛra la k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu u bɛ nin baara la yen baara minnu na a tɛ sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de kɛra sababu ye ka se ka u minɛ k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan ayiwa kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni da donnen min kɛra la ayiwa wulikajɔw kɔni kɛra min bɛ tali kɛ Chinois kofɔlen ninnu na u ka ni o bɛ tali n'olu kun ka baarakɛyɔrɔ kɔni ayiwa ɲɛkun bisimila ɲɛkun minɛlen bɛ walima n'o kun représentelen bɛ min bɛ tali kɛ maa min na o de ye Jean Sungun ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri a kun bɛ bolila u ni maa min cɛ o de kun ye min ye Eaux et Forêts
buguni yɛrɛ kɔni ta ni ale kun ɲɛ bilalen bɛ min ye a ma ɲɛma yɛrɛ fɛ n'o ye chef de cantonnement ye Seydou Ndaw ayiwa i b'a ye k'a fɔ kiiri baaraw kɔni o kɔnɔna la a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ min ye chinois yɛrɛ kɔni na i b'a ye sariya caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni kun kelen bɛ ka o sariya ninnu yɛrɛ kɔni sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ayiwa ko forêt min ye tali kɛ domaine forestier classé la ayiwa olu yɛrɛ kɔni kun taara ka taa yen de kɛ u dagayɔrɔ min y'u ka sanubɔ yɛrɛ kɔni ye i b'a ye entreprise min don ni an y'a fɔ cogoya min na ayiwa maa min kun bɛ ka olu nɔra bila o de ye monsieur Jean Shinjunke ayiwa tɔgɔ ninnu tɔgɔ ninnu faamuyaw ka da u kan ayiwa ale kɔni de kun bɛ ka min ye entreprise yɛrɛ kɔni tɔgɔ la kiiri bolila ale ni eaux et forêts minnu ni olu sigilen bɛ Buguni nka a fɔra ka bɛn min ye hakili ɲumanw ye olu yɛrɛ kɔni donna la nka ɲangali min ye ayiwa ɲangata an b'a fɔ ten an t'a kɛ ɲangata ye nka min ye amani ye sa kɔlɔlɔ kɔni o min binna chinois kan o de ye ka se k'a fɔ yɔrɔ min n'u y'o tiɲɛ ni a bɛ cantonnement Buguni ta yɛrɛ kɔni ka mara kɔnɔna la ayiwa a ɲinina u fɛ u de ka 150 ka se ka o sara cogoya min na yaasa dingɛ min n'u y'o tigɛ u kɔ o dingɛ ninnu olu bɛ se ka lafa cogoya min na nka ka b'o la i b'a ye a ɲininaw fɛ tuguni yaasa ka se ka dingɛ ninnu lafalen kɔfɛ ka yɔrɔ minnu yiri minnu bɔra ka bɔ yen ka se ka segin ka yirikuraw k'olu don ka se ka olu baaraw fana bɛɛ lajɛlen kɛ k'u labɛn cogoya min na a ɲinina chinois kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni fɛ min ye Buguni yɛrɛ kɔni eaux et forêts olu ka ɲɛmaaso a ɲinina o chinois fɛ u ka se ka 40 ɲɔgɔnna si k'o di olu ma yaasa min b'a to u bɛ yiridenw ka se ka olu yiriden fitininw ka se ka olu san cogoya min na yaasa ka se ka olu turu min b'a to tiɲɛni min kɔni kɛra ayiwa o kɔlɔlɔ o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka datugu cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin baara ninnu kɔni waati de b'a la a ɲininen bɛ u bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ni fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ ayiwa a ɲininen bɛ u fɛ yaasa wari n'a a kunkanko ani a kow bɛɛ lajɛlen olu ka se ka sara ka bɛn n'o ye janvier kalo tile 21 san 2022 an bɛ to halisa o sɛbɛn kelen kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a sɛbɛnba kɔni de ye Umaru Angoyiba nka Laya Jara ale fana b'i to soir de Bamako kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ karamɔgɔ min bɛ an fɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Shola Bayaya Aidara i b'a ye bi nin waati in na mankan kɔni o kun gannen bɛ ale yɛrɛ kɔni kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni bolimafɛn sen 2 yɛrɛ kɔni dɔ ayiwa ale kɔni ye o de nege minɛ min ni maa min yɛrɛ kɔni ta don o de ye maliyɛn yɛrɛ kɔni dɔ ye nka maliyɛn min don ale yɛrɛ kɔni sigilen bɛ Lamɛriki jamana kan a tɔgɔ de ye Mamadu Sise ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen bɛ mobiliko yɛrɛ kɔni ma nka min ye karamɔgɔ Shola Bayaya Aidara ale kɔni ye mobili in ye ka mobili in ka nege minɛ ayiwa ale ni min ye monsieur Sise n'o ye Mahamadu ye ayiwa ale ni o ka maaw kɔni donnen kuma ɲɔgɔnya la fo ka taa se Mahamadu yɛrɛ kɔni ma a ko mobili min b'i bolo a ka di ne ye nka min ye dugukolo 2 n b'a falen o la k'a d'i ma kelen o valeur bɛ t'i jɔ min ye 10,10 ɲɔgɔnna si la nka dugukolo 2nan min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ n bolo o fɛnɛ valeur bɛ t'i jɔ 20,000 bɛn kɛra kow la ayiwa terrain ninnu kɔni papiyew dira nka jateminɛw olu kɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ terrain 2nan min bɛ yen ni ale yɛrɛ valeur bɛ t'i jɔ fɔ 20,000 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la a yira k'a fɔ o terrain yɛrɛ kɔni o tɛ Shola Bayaya Aidara ale yɛrɛ kɔni ta tɛ o ye dɔ de ka titre foncier yɛrɛ kɔni ye ayiwa ko ninnu kɔni a nana gɛlɛya ka sama u yɛrɛ kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a ɲinina min ye karamɔgɔkɛ fɛ yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka datugu yanni a ka kɛ fangako ye ayiwa a ka se ka wari tɔni min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni bɛn kun kɛra a dugukoloko la ayiwa a ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ cogoya min na nka i b'a ye k'a fɔ o baara minnu ni olu ma kɛ o de nana kɛ sababu ye ka se ka u se kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ma nka kunnafoni laban minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔla e ko an bɛ waati min na fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni sɔrɔla min ye ayiwa a ko tɔw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na bari ka d'a kan mobili a kun ka di karamɔgɔ ye nka wari ani min n'o kun kan ka don mobili in kunkɔrɔ ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni kun tɛ fɛn jɛlenba ye o de kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ nana ka na k'u ɲɛ don a la nka bi kunnafoni minnu bɛ sɔrɔ laban na olu y'a jira k'a fɔ ayiwa kumaɲɔgɔnyaw kɛlen kɔfɛ bɛn kɛra la fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna la halisa an bɛ to min ye fasiri ye bi an b'an tɛgɛ don min ye le débat
le débat ka fasiri kɔnɔna la bi an bɛ waati min na an bɛ karamɔgɔw halisa olu ka bulonda la kiiri tigilamɔgɔ minnu bɛ n'o ye commune 5nan kiiri tigilamɔgɔw ye i b'a ye olu kɔni kun ye min ye karamɔgɔ 15 ɲɔgɔnna si ayiwa olu kɔni kun ye jalaki ta ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka yan'an ka se karamɔgɔ 15 yɛrɛ kɔni ta ma i b'a ye k'a fɔ misiri min bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko fidima olu yɛrɛ kɔni kun nana kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 5nan o kiiriso la yaasa ka se ka dɛmɛ ko o don u ka alimami yɛrɛ kɔni ma min ni kiiri tigilamɔgɔw y'a wele ka bɛn ni desanburu kalo tile 29 ye ka d'a kan ayiwa min ye gɛlɛya dɔ kɔni donna a ka misiri kɔnɔna la ni a bɛ fɔ min ma tɛgɛw kɔni sera ɲɔgɔn ma yen nɔ ayiwa a kɛra seli waati yɛrɛ kɔni kuma la ayiwa i b'a ye min yɛrɛ kɔni kɛra a sababu ye o kɛra min yɛrɛ kɔni kɛra i b'a ye k'a fɔ min ye alimami yɛrɛ kɔni ye ale yɛrɛ kɔni ye wale in k'a kɔn ayiwa i b'a ye k'a kɔni welela wale min yɛrɛ kɔni kɛra ni o kɛlen kiiri tigilamɔgɔw fɛ olu kɔni ye laseli kɛ laseli min ni a kɛra ayiwa kalandenw yɛrɛ kɔni hakili la a taara olu ka karamɔgɔ yɛrɛ kɔni juguya la ayiwa o min n'o kɛra olu de kulekan bɔra kiiri tigilamɔgɔw walima tribunal yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko Alahu akibaru o Alahu akibaru olu fɛ o de kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin olu ka karamɔgɔ ma bari kiiri tigɛcogo a y'olu kamana gan ayiwa o min kɔni kɛra maa 15 o de kɔni sɔrɔlo o senfɛ ka se ka kiiri yɛrɛ kɔni bi olu kan tile 15 ayiwa ko olu bɛ bila bɛrɛ la nka a bɛ fɔ cogoya min na avec sursis o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ayiwa u kɔni u tɛna don kaso la nka tile 15 in bɛ d'u ma n'u sɔrɔla wale ɲɔgɔnna si la tuguni u bɛ sɔrɔ ka don min ye bɛrɛ kɔni na hakilina jiginna a kɛra min bɛ tali kɛ jumadonya avril kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni na waati min na jumaseliw yɛrɛ kɔni bɛ sen na misiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye fidima ye ayiwa maaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn sama ani tɛgɛ se ɲɔgɔnmaw o de kɔni maaw yɛrɛ kɔni nana balo la i b'a ye maa 2 olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ ka u kumasaran ka sɔgɔ ka se ka o kɛ ta la misiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa o de kɛra sababu ye min ye kiiri tigilamɔgɔw n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 5nan kiiri tigilamɔgɔw ye wele bila ayiwa a tɛmɛna maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka taa u ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnenya la mimaminba o yɛrɛ de kɔni kun don kiiri tigilamɔgɔw ye kiiri baara kɛ ka kalo 3 ka se ka o de di imami yɛrɛ kɔni ma ayiwa avec sursis an b'a fɔ cogoya min na ayiwa o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ a tɛ don bɛrɛ la nka min a bɛ ɲin'a fɛ wale min ni kiiri tigilamɔgɔw y'a wele o la kalo 3 kɔnɔna la n'a sɔrɔla ɲɔgɔnna si wɛrɛ la o kɔrɔ u b'a minɛ ka se k'a don bɛrɛ la ka tila ka min ye ɲangili fɛnɛ bi a kan ɲangili in kɔnɔna la a bɛ ɲin'a fɛ a ka wari dɔ kɔni sara nka o laseli min yɛrɛ kɔni kɛra kiiri tigilamɔgɔw fɛ i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na o de ma bɛn kalandenw walima min ye minnu taara ka taa dɛmɛ don alimami yɛrɛ kɔni ma olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu kɔni y'u ka dusumakasi ayiwa ani balina min kɛra kuma la ka se ka o de kɛ min ye kulekan min ni a bɛ ala wele yɛrɛ kɔni kofɔ ayiwa o ala wele min kɔni kɛra olu fɛnɛ jalaki binna olu kan nka min ye silamɛw ye olu kɔni y'a faamuya cogoya min na olu ko ala tɔgɔ min fɔra kiiriso kɔnɔ ayiwa o de kɔni ma bɛn kiiri tigilamɔgɔw ma nka kiiri tigilamɔgɔw fɛnɛ i b'a sɔrɔ olu fɛnɛ n'u ka faamuya don bari kabini kiiri baaraw daminɛtɔ la kiiri tigilamɔgɔw y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ telefɔniw ka faga ayiwa min ye hali fugula minnu bɛ kun la olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ nka maa caman fo ka taa se minnu taara ka dɛmɛ don karamɔgɔ ma olu y'a kɛ min ye kiiri tigilamɔgɔw ye Alahu akibaru min mɛn ayiwa olu y'u ka jalaki yɔrɔ k'o ye nka kiiri tigilamɔgɔw n'i y'olu fɛnɛ ɲininka i b'a sɔrɔ o fɛnɛ n'u ka hakilina o fɛnɛ n'u ka sariya ayiwa kasiri a sɛbɛnna min ye Dirisa Cine yɛrɛ kɔni fɛ anw ye min bɔ le débat ale kɔnɔna la ka bɔ le débat la bi an bɛ taa le triomphe di Mali n'o ye Mali ka se ye bi an bɛ waati min na Bamako ale ni Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen girinnen bɛ ni musoba min tɔgɔ ye an k'a fɔ bi an bɛ waati min na Kayi n'i ye taama sen dɔn Kayi la n'i ye taamakan mɛn Kayi a bɛɛ bɛ kɛla min ye ni musoba in Fatumata Batuli Ɲani ale de kɔni taama se ayiwa ale de kɔni a taabolo ye kɔni bi i b'a ye ka bɛn ni n'o ye san yɛlɛmaw yɛrɛ kɔni ye Fatumata Batuli Ɲani ale kɔni ye Mali ŋaraw
nga a kelen-kelen ngara kumabaw fo ka taa se min ye ayiwa sifinnakaw n'o ye rapɛrlakaw ye ka se ka wele bila olu ma ayiwa Kayi ka taa kulonba ko o dagasigi Kayi min n'a bɛ kɛ ka bɛn ni san yɛlɛmatɔlon yɛrɛ kɔni ye i b'a ye ka bɛn ni desanburu kalo tile 28 ye Kayikaw fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na u bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ka taa u ka pankuru jigi kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Dagdag ka taa kunbɛliba k'o kɛ Fatumata Batuli Ɲani ale ni a nɔfɛ jama a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i b'a ye bi kunbɛli kɔni kɛra min ye Kayi maire yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa secrétaire général ale ni min ye an b'i kɔ a ma ɲɛma a ma tɔnden a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka taa se dugutigilakaw diinɛ tigilamɔgɔw ayiwa min ye ayiwa fanga ɲinitɔnw ye ale ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw muso jɛkulu ani maakɔrɔbaw fo ka taa se minnu n'o olu gasigɛra lujura la ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan bɛɛ lajɛlen de kɔni nana ɲumanya wale min ni Fatumata Batuli Ɲani ni a y'o ta ka ni jɛkulu a kelen-kelenna kɔni sɛgɛrɛ ayiwa bɛɛ lajɛlen de kɔni nana ka se ka i ka ɲumandɔn ka se ka o lasigi muso in yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka baara ninnu fanba o de bɛ taa ɲɛta ayiwa sabatili yɛrɛ kɔni fɛ Kayikaw olu yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka ayiwa muso in a tɔgɔ ɲuman ka o dɔrɔn de kɔni fɔ bi an bɛ waati min na foli ale ni tanuni kɛlen Fatumata Batuli Ɲani fɛ ka ɲɛsin min ye Kayi cɛna musow bɛɛ lajɛlen na ɲɛsin kɛra min ye ayiwa yɛrɛma hɔrɔnya o kɛnɛba ale yɛrɛ kɔni kan i b'a ye maa caman de olu de kun jɔlen bɛ tile kɔni bɛ ka an kalaya nka an b'a dɔn ko bɛ senna bari an bɛ ka min ye an b'i kɔ a musoba Fatumata Batuli Ɲani ka se ka ale yɛrɛ de kɔni kunbɛn ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi nisɔndiya a kɔni kɛra o ye u bɔlen kɔ min ye Place de la Liberté ye n'o ye Kana kɛnɛba yɛrɛ kɔni ye Kanabila kɛnɛba ye ayiwa ɲɛsin kɛra min ye u ka kɛnɛyaso ma Fuseni Ndaw ayiwa o kɔnɔna la i b'a ye u taara ka taa yɔrɔ lajɛ yɔrɔ min n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma u ka réfection ale ni biyanderi ni biyanderi min bɛ nɔ ni o dilanna ko kura tuguni ni a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko finikɔrɔ fo ka taa se u ka château d'eau yɛrɛ kɔni ma n'o ye jibon don yɛrɛ kɔni ye i b'a ye baara in kɔni a kun cɛra min ye adamadenya foliw ayiwa waleɲumandɔn foli ye ka ɲɛsin min ye dugutigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma ni a bɛ fɔ ayiwa min ye foli ye ka se ka taa ɲɛsin min ye Batuli Ɲani ayiwa ale yɛrɛ kɔni min bɛ tali kɛ a mɔkɛ yɛrɛ kɔni na Elhaji Ame Ɲani ayiwa min ni ale yɛrɛ kɔni ye a ka nisɔndiya ani a ka dɛmɛ ka se ka o ta k'o ɲɛsin mouvement an b'i kɔ ani a ma ɲɛma a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kɔni ma i b'a ye bi an bɛ waati min na i b'a ye an bɛ waati min na ayiwa min bɛ tali kɛ Mali minisiri kɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'ale kun ye sifinnakaw fo ka taa se min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛ ayiwa olu yɛrɛ kɔni ka minisiri ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale de ye FIBA maa ɲɛma ye n'a bɛ fɔ min ma Ahmed Ɲani i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa dugawudon olu yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa se kɛra olu de fɛ olu yɛrɛ kɔni dugawudon olu yɛrɛ kɔni kɛra bi an bɛ waati min na hakililajiginna Fatumata Batuli Ɲani na komi an y'a fɔ cogoya min na k'a daminɛ Mali ngarabaw fo ka na se sifinnakaw yɛrɛ kɔni ma a bɛɛ lajɛlen de kɔni welelen bɛ bi min ye Kayi kɔni duguba kɔnɔna la yaasa san yɛlɛma ɲɛnajɛw fo ka taa se sankura ɲɛnajɛw ma ka se ka olu baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ Pasiri sɛbɛnna BSK fɛ anw ye min sama ka bɔ le triomphe du Mali kɔnɔna la ka bɔ triomphe du Mali la i b'a fɔ laadala ko ayiwa bi an bɛ taa adamadenya kɔni ye fɛn wɛrɛ yira anw na anw yɛrɛ minnu n'o kɛlen bɛ ka anw dabali ban bi adamadenw ayiwa olu de bannen bɛ ɲɔgɔn na nka baganw ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛbakɔrɔ ni o ye dununkɔrɔ ye ayiwa min ye sɛmuso yɛrɛ kɔni salen k'a denw to anw b'a ye k'a fɔ dununkɔrɔ de bɛ i kɔngɔn fa o la ka den ninnu min ni o tɛ laada yɛrɛ ye i bɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kuru kara k'a yala i ma deli k'a mɛn i ma deli k'a ye ko nin ye dununkɔrɔ de ye ale de filɛ ka sɛdenw ka olu lamɔ ka ayiwa k'olu balo nka min ye sɛbakɔrɔ salen kɔfɛ dununkɔrɔ kɔni ye o kɛ a ka baara ye nin ye misali de ye ka ɲɛsin anw ma anw minnu ko hakili bɛ anw na anw minnu ko anw bɛɛ lajɛlen bɛ kodɔn k'a kɛ ni maa caman furumuso tanyalen kɔfɛ i b'a fɔ den kɔni ye bo de tobi ka se ka o sigi fakɛ yɛrɛ kɔni kɔrɔ denw olu nege bɛ bɔ ale la bari ka d'a kan ale b'a fɔ ale tɛ muso ye yaasa k'olu lamara adamadenya bi nin ye kalanboloba ye ka ɲɛsin anw ma anw minnu ko anw hakiliw dafalen don anw minnu ko anw bɛ ko kalama ala ye anw minnu sɔn hakili la ka miiri nka bagan minnu bɛ yen nɔ ni olu ka miiriw
a tɛ yɛrɛ kuma tɛ ko k'a fanga bonya olu bɛ ka wale yira anw na bi wale min kan k'a to anw kan ka sigi min ye an ka kokɔrɔw minnu ni olu bɛ adamadenya olu kofɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bi gafe kunnafoni na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Usmane Ture Titibugu la nin yɔrɔ in na an b'a fo Maimuna Tarawele Adama Diallo Salif Tarawele Kalilu Ture fo ka taa se Sabalikɛn Ture Sidiki Ture Maki Kan Usmane Kan Tanti Jeanne n buramuso ka bɛɛ fo kanuba ni lamɛnba ni dɛmɛba ka bɛɛ lajɛlen fo sankura yɛrɛ ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma bari nin bɛna kɛ an ka san 2022 nin bɛna kɛ o gafe kunnafoni laban ye an bɛ dugawu kɛ sankura ta ala k'o yira anw na ayiwa a fɔra yɛrɛ mun kɔ 2022 la ala k'olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ an ye 2023 la an b'a fɔ ala k'an ka jamana lakana an b'a fɔ wasalamu